Nara marabolo konnana ka kɛ ni kalafili min ni o bɛna kɛ juin kalo tile 18 san 2023 ni o bɛ tali kɛ sariya sunba faleli kalafiliw kan. O baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sigilen no sen kan marabolo konnana walasa a ɲuman bɛ se ka kɛ cogoya min na. Marabolo ɲɛmaa ka conseiller Falaisi ale bɛ ɲɛfɔli kan ye baara taabolo kan. An fɛ Nara yan referendum labɛnw bɛ sen kalafili ko bɛ kalifalen don jɛkulu minnu na a bɛɛ sigira sen kan. Se coordination bɛ commune la a bɛ cercle la. A commission bɛɛ kɔnɔna la mɔgɔ 7 talen don baaraw la ina fo sariya ya ramna narakaw yu kandi ka fɔ olu tɛ to ko referendum in kalafili la ni ala jɛna n'a ye fana kalafilikɛlaw a fanba bɛɛ ta an jɛna n'a ye ni constitution in ka kɛ Mali constitution. Kalafili ko ɲɛnabɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira Nara marabolo kɔnɔ a ɲɛma Amadou Sise ale y'a sɛmɛntiya ka fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna. Baara ka ca mais nka taabolo ka ɲi fɔlɔ donc an b'a fɛ mɔgɔ kana ko liste retiré quoi carte d'électeur bɛ yen gɛlɛya dɔɔni b'a la parce que waati kɔrɔnen don baara ka ca anw yɛrɛ bɔra formation na kunun dɔrɔn kan na mais an b'a kan o de la ko t'an bolo quoi an y'an ka baara bɛɛ de bila k'a ɲɛsin o fɛn in ma donc problème foyi tɛ y'a la donc bi na i b'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ ka récision kɛ donc maintenant pour que an ka se ka assesseur ni président former ni samedi kɛ. Maa minnu bɛna taa kalafili sariya sunba faleli hukumu kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la société civile kan a ɲɛma Bakari Magasuba ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ marabolo commune 11 bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ walasa ka taa kalafiliw kɛ min b'a to sariya sunba bɛ se ka falen cogoya min na. Labɛn na an bɛ ka population sensibiliser pour que u ka bɔ vraiment le 18 vraiment ka taa voter. Labɛn nin fara kɔnɔna na âge ni fɛn minnu bɛɛ sigira u bɛɛ labɛn en tant que société civile vraiment on a participé à tout ça là. A kɛra dugutigila mɔgɔ ye o sensibilisation bɛ ka kɛ niveau bɛɛ la. Nara cercle kɔni bɛ yɔrɔ min na an pɛrɛnlen don ka voter. Politiki tɔn minnu bɛ Nara marabolo kɔnɔna na olu yɛrɛw fana kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati walasa u ka tɔndenw bɛ se ka taa kalafili la cogoya min na. Bamodi Keita ale ye Fizi Mali coordinateur ye Nara marabolo kɔnɔ. Fizi Mali la parti politique donc ne ye coordinateur régional de donc mun ye kalafili minanw ye bɛɛ ka commune bɛ ta la ta mun ye carte biométrie électorale ye olu fana sera Nara kɔna sini wula fɛ minnu kan ka tila fana olu bɛ tɔgɔw dira politique de bɛrɛw tila bɛɛ ye mɔgɔ 2 di suppléant ni titulaire agent électoraux fana ye assesseur ni président de bureau bɛɛ tɔgɔ dira ka olu yɛrɛ ka formation kan ka daminɛ juma don ni Ala sɔnna ma laɲini bɛ sabati inchallah. Politiki tɔn dɔw bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ lakanabaliya o bɛ kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya don kalafili kɔnɔna na. Dawuda Magasa jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko SEMAS ale ye o ɲɛmaa dɔ ye. Élection in kɔnɔna la risque ba de b'a la insécurité min bɛ jamana in kɔnɔna na a dogolen tɛ maa si ni jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don ka date fixer u ko ko o kɛlen don ka disposition bɛɛ ta n'i y'a mɛn k'i bɛ taa voter o k'a sɔrɔ hakilisigi dɔ de bɛ yen est ce que moyen b'an bolo ka se ka bureau de vote ninnu bɛ sécuriser wa mun ka d'an ye kɔni élection in ka kɛ hɛrɛ ani baden na. Nara marabolo kɔnɔna na a n'a y'a sɔrɔ waati tɔ man jan bilen sariya sunba faleli kalafili o baaraw ninnu donna marabolo commune 11 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Modibo Keita VOA Bambara ka bɔ Nara.